Foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma Joliba Jabarani filɛbaw arajo Joliba lamɛnbagaw an b'aw fo k'a yira k'a fɔ aw sigilen bɛ k'aw ka jɛmukan min kɔnɔ ni laadala jɛmukan don a bɛ sigi Ala ye don o don da ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka se a laban ma ntɛnɛn fo ka se juma ma awa min ye kunnafoni sɛbɛnw ye awa olu mana fasiri ka ban a diyagoyalen bɛ anw kan an ka ye kɛnɛ in kan ka se ka olu lakale aw ye bamanankan na sabu n'i y'a jateminɛ Mali kɔnɔ yan min ye bamanankan in ye maa caman b'a fɔ maa caman b'a faamuya o kumana n'i ye kunnafoni di ale la ka ban awa maa caman bɛ i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la o kumana nin y'an sigilen de kɛnɛ kan sanga 30 an garijɛgɛ donna gafe minnu na an bɛna lajɛ ka olu lakale aw ye walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na bi tarata a bɛ bɛn novembre kalo tile 19 ma san 2024 limanaw gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan l'indépendant ale bɛ yan min ye le soir de Bamako ale bɛ yan nɔ Info Matin bɛ yan Nouvelle Horizon bɛ an bolo kɔrɔ min ye l'indicateur du renouveau ye ale bɛ yan an b'a kuncɛ ni min ye o ye awa le républicain o kumana an b'a fɔ an ɲɛna aw danse limanaw ni gafe ninnu an bɛna ninnu de lakale sisan an b'a daminɛ ni awa gafe 3 bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kumanen bɛ fɛn kelen kan limanaw ji de bɛ ka da ni sɛnɛ kan n'o ye Mali premier ministre min bɛ yen sisan n'a bɛ furancɛla fanga kunna bi n'o ye Choguel Kokala Mayiga limanaw fasidi sɛbɛn 3 l'indépendant ni le soir de Bamako ani Info Matin a bɛɛ lajɛlen ka kuma a bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na hali n'a sɔrɔ kumaw taasira tɛ kelen l'indépendant fɔlɔ de ko ayiwa Choguel Kokala Mayiga a ye kuma min fɔ a n'a ye jɛrɛ min kɛ n'o ye meeting ye meeting min bɛ yen ni awa fɔra ko ka kow jɛya n'o ye meeting de clarification ye awa limanaw jɛrɛ in tɛmɛnen kɔfɛ l'indépendant y'a jira k'a fɔ Choguel a bɛna fɔ a bɛna bɔ a da k'a ma bɛn sabu min ye jɛrɛjɛkulu caman de ye olu wulilen bɛ bi ka premier ministre ka jalaki dɔw yɛrɛ ko k'a ye janfa kɛ dɔw yɛrɛ ko k'a filila a ye fili juguba de kɛ nin ye caman ko olu yɛrɛ b'a ɲini yɛrɛ ko Choguel Kokala Mayiga ko n'a ma ɲɛ min kɔ ko a ka walan sɛmɛ a ka bɔ premier ministre in na sabu a ye kuma min fɔ nin ye nin kuma in maa tɛ se k'i to premier ministre awa golo sanfɛ ka i da don nin kuma fasugu la walima ka gouvernement i yɛrɛ bɛ gouvernement min kunna awa ka o buruja walima i bɛ fanga min kɔnɔ ka o buruja nin cogoya la n'i y'a lajɛ politique tɔn dɔw bɛ yen i n'a fɔ UPM CDM MRC AREMA olu y'a ɲini k'a fɔ ko docteur Choguel Kokala Mayiga k'a ye janfa kɛ dɛ wa k'a ye filiba de kɛ nin ye olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'olu laɲini kelen kɔni b'u bolo awa ko tile 3 Choguel ka laseli in kɔfɛ n'o kɛra sibiri tɛmɛnen tile 3 kɔfɛ ko b'a ɲini jamanakuntigi fɛ awa Choguel Kokala Mayiga ko k'a bila ka bɔ premier ministre la n'o ye l'indépendant ka kuma ye limanaw soir de Bamako fana y'a jira k'a fɔ ko a kuma in bɛ jamana yɛrɛ ɲɛmaayaso la kosɛbɛ bi sabu n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin kuma fɔra jamana ɲɛmaayaso la awa na kɛ da don bɛ nin kuma in fana na kosɛbɛ ko docteur Choguel Kokala Mayiga premier ministre n'a sɔrɔla ko a ka kumakan ninnu na n'o y'a ka discours ninnu ye a ye jalakiba ta ka ɲɛsin maa minnu y'a ta baara la n'o ye jamana ɲɛmaaw ye awa k'a bila premier ministre la minnu yɛrɛ awa Choguel bɛ lahala min kɔnɔ bi limanaw n'o ye premier ministre ye olu de y'a bila a kɔnɔ k'a na kɛ Choguel a yɛrɛ ye kuma min fɔ n'o ye abandon en plein vol ye k'i to pan na k'i fosi ka bɔ mɔgɔ kɔrɔ a kana k'i ko Choguel yɛrɛ de filɛ nin ka i fosi ka bɔ maa minnu y'a ta baara la k'a bila premier ministre la k'a filɛ nin ka i fosi ka bɔ olu kɔrɔla la nka nin ɲininkali in kɔni bɛɛ de bɛ ka i yɛrɛ ɲininka la bi n'a sɔrɔla Choguel a fana awa tɛmɛna nin sira in de fɛ k'a lajɛ awa min ye soir de Bamako ye ale ko awa Choguel awa n'a kumana ka wasa a ka meeting kɛnɛ kan o don ko awa k'a bɛna fɔ bi a kuma fana bɛ jamana ɲɛmaayaso la limanaw ɲininkali de kɛlen bɛ Choguel ka nin kuma in kɔfɛ a na bila ka bɔ premier ministre la wa walima a na to yen ka kuma in dafa limanaw min ye Info Matin ye ale de ye fasiri sabanan ye min bɛ awa indépendant ni soir de Bamako ka kuma in dafa n'i y'a lajɛ ko awa bɔli in kɔfɛ n'o ye premier ministre ye a ye jalakiba min ta ka ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma awa ko Choguel a kunkolo ɲininen bɛ bi dɛ o ye k'a fɔ wulikajɔba yɛrɛ de labɛnnen bɛ bi awa centre international de conférence de Bamako la limanaw ko jɛrɛjɛkulu caman de bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ ko laɲini wɛrɛ tɛ olu fɛ awa min ye premier ministre ye docteur Choguel Kokala Mayiga k'a ka walan sɛmɛ bi in na o dɔgɔduma ye wulada in na yɛrɛ ye min ye centre international de conférence de Bamako collectif pour la défense des militaires CDM
ka taa se Alliance pour la refondation du Mali AREMA awa olu kɔni kɛmɛ ka diyagoya de ko awa comité M5 RFP comité stratégique ɲɛma n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ko ayiwa a ye janfa kɛ wa a ye filiba de kɛ nin info matin kɔnɔna la bi limanaw n'i y'a lajɛ Dr Choguel Kokala Mayiga ka awa bɔli in na n'a ko ko Kidali minɛni awa o nisɔndiya b'u ka o san kelen n'a ko ayiwa finitigiw ko ka olu dɛmɛ nka limanaw jalaki fana a da donna o caman na dɛ sabu Choguel ko ale bɛ premier ministre la ko ministre dɔw bɛ yen olu de bɛ ka don ale ni jamanakuntigi cɛ walasa fɔɲɔgɔnkɔ ka don u ni ɲɔgɔn cɛ wa ko camanba de kɛra i n'a fɔ jamanakuntigi kalataw minnu tun kan ka boloda n'olu bɔra u dɔgɔkɔrɔ awa k'o ma sara a la wa kuma yɛrɛ ma fɔ gouvernement maa si ma sigi ka kuma sara olu la walasa u ka se k'u hakilila di a kan Dr Choguel Kokala Mayiga ko hali jɛrɛjɛkulu min sigira ko ka kalataw labɛn n'o ye EJ ye ko fereke donni b'ale ka baaraw la ko nin bɛɛ ye maaw bɛ gouvernement kɔnɔ minnu de bɛ ka gɛlɛya don nin baara in bɛɛ lajɛlen la wa ko politiki tɔnw a fɔra ko ka dansigi kɛ olu bilali la Mali kɔnɔ ko n'i y'a lajɛ san fila laban in na politiki tɔn min bilala sen kan k'a bɛ se politiki tɔn 100 ɲɔgɔnna ma ko ministre de l'administration territoriale o y'ale ka wulikajɔw ye k'a bɛna fɔ ko in gɛnbɛ bɛɛ ni hakilila don ni min ye min ja o b'o kɛ gouvernement kɔnɔna la Choguel ye nin jalaki bɛɛ lajɛlen de ta ka ɲɛsin gouvernement fana ma ale yɛrɛ bɛ gouvernement min kunna nka ko sɔrɔdasiw k'a ka dɛmɛ b'u yɔrɔ jamanaw nin si kɔni ma jɛrɛjɛkulu minnu n'an bɔra k'u tɔgɔ fɔ sisan CDM AREMA k'u ko bi u bɛ ka wele bila maaw ma minnu bɛ furancɛla fanga senkɔrɔma don dɔ k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ centre international de conférence de Bamako la k'u bɛ taa laɲini kelen de b'u fɛ dɛ Choguel ye bɔra ka kuma minnu fɔ n'a bɛ n'a fɔ ko ayiwa danaya yɛrɛ tɛ ani ayiwa jamana marabaw cɛ bilen ko n'a ma ɲɛ danaya tɛ bilen ko Choguel yɛrɛ a ka walan sɛmɛ ten bɛɛ ka lafiya kuma de ten jamanaw an ye nin bɔ info matin soir de Bamako l'indépendant olu de bɛ ɲɔgɔn dafa nin kuma in na aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasɛrɛdi sɛbɛn min n'an ko a ma ko Nouvel Horizon ale kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ Mali finitigiw ka kunnafoni bɛ lase yɔrɔ min na n'o ye DIRPA ye min ye direction de l'information et des relations publiques des armées bakurunba la u k'a ma DIRPA yɔrɔ laadala kalo o kalo ale bɛ kunnafonidilaw wele baara min kɛra lakanako nasira la ka se ka kunnafonidilaw kunnafoni o la olu fana k'a lase jamanadenw ma colonel major Sulemani Danbele DIRPA ɲɛmɔgɔ awa ko terrorisiw n'o ye jatigɛwale tigilamaw ye k'u bɛ ka awa fɛɛrɛ dɔw de sigi sisan fɛɛrɛ ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka jamana dugu minnu bɛ camancɛ la i n'a fɔ Mopti mara ni Segu maraw awa ka jatigɛwale lamaga ye kosɛbɛ walasa maaw ka se ka ɲinɛ kɔrɔnfɛla gɛlɛyaw kɔ k'o de y'u ka fɛɛrɛ kura yɛrɛ sisan nka colonel major Sulemani Danbele DIRPA ɲɛmɔgɔ in a ko olu dun tɛna u sigi k'u bolo da u sen kan dɛ Mali finitigiw kalenkan fana ye n'u ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ n'u ye fɛɛrɛ 100 tigɛ i b'a sɔrɔ armée kelen bɛ ka fɛɛrɛ 200 tigɛ walasa awa jamanadenw ni u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogo min na limanaw ni kuma de fɔra kununko ntɛnɛn min ye DIRPA ɲɛmɔgɔ colonel major Sulemani Danbele ale ka kunnafonidi kɛnɛ kan n'i y'a lajɛ min ye finitigi ɲɛmɔgɔ in ka kunnafoniw la a ye kuma minnu fɔ a ko a bɛ awa san damadɔ bɔ sisan awa min ye jamana ye lakanabaliya kɔni kelen bɛ ka jamana sɛgɛn kosɛbɛ nka min ye Mali finitigiw ka awa waati laban in fana wulikajɔ kɛra sababu ye gɛlɛya caman bɛ yen awa ka se ka dɔ bɔ o la ko tiɲɛ don n'i y'a lajɛ n'i taara jamana awa camancɛ la i b'a sɔrɔ banbanci minnu bɛ yen bi olu de bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ jamanadenw ni bolofɛnw bɛ se ka tɔɔrɔ cogo min na ko wa u kelen tɛ dɛmɛbaw de b'u la n'i ye sɛnugu jɔlen ye kala b'a kɔnɔ maa de bɛ ka banbanci ninnu dɛmɛ maa de bɛ k'u senkɔrɔma don wa hali nafolo de bɛ di u ma k'u ka tiɲɛni kɛ maa min bɛ ka dɛmɛ nin cogoya la yɔrɔ o fana fɛɛrɛ de bɛ tigɛ walasa u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na min ye awa DIRPA ɲɛmɔgɔ ye colonel major Sulemani Danbele a ko Mali armée ma sigi sabu n'i y'a lajɛ kabi awa Kidali segili ka na bila Mali kɔnɔna la ka na bila Mali ka bolo kan fo ka na se Teza Wateni kɛlɛw ma a ka sɔrɔ k'i da don hali Teza ani Kidali fanfɛlaw a yɛrɛ la k'a fɔ ko yen bi in na maa bɛ se k'a fɔ basigi yɛrɛ bɛ yen kosɛbɛ sabu vecteur aérien n'o ye pankuru minnu bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛla la olu kɔni kelen bɛ ka Teza ani Kidali fanfɛlaw furan ka jɛ pas sabu banbanciw tɛ sɔn fiyewu k'a fɔ k'u bɛ da u yɛrɛ la
k'u bɛ awa ɲagamini kɛ walima ka ayiwa jatigɛ wale lamaga yen nɔ o min bɛ sen na dɛ banbanciw de filɛ nin ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ jamana camancɛ n'i y'a lajɛ bi kunnafoni caman de bɛ ka bɔ ka bi k'a fɔ min ye awa banbanciw ye u bɛ ka awa u ka kɛwale juguw lamaga yen ko baara in ka gɛlɛn dɛ nka Sulemani Danbele ka kuma la k'olu kɔni bɛ ale bɛ se ka layidu min kɔni di jamanadenw ma layidu in ko bɛɛ k'i a bila i kunkolo la bɛɛ ka d'a la k'a fɔ awa jamana camancɛ in a bɛ furan ka jɛ hali ko mɛnta yɛrɛ tɛ awa banbanciw bɛna u kalen k'u siɲɛ k'a fɔ u bɛ ka wale jugu min kɛ u b'u cɛ a tigiya yɛrɛ la wa ko jamanaden minnu bɛ jamana camancɛ in na kɔrɔnfɛla furanna cogo min k'a jɛ Kidali minɛna cogo min na Tezawaten kɛlɛ kɛra cogo min na jamanaw bɛɛ kɛlɛ kɛra cogo min na wa ko jamana camancɛ maaw k'u labɛn dɛ ko a kɛlɛ bɛ kɛ fana wa awa camancɛ in bɛ furan ka jɛ sabu bi ni gɛlɛya yɛrɛ bɛ lakanako la awa camancɛ in y'a fanba de ye Nouvelle Horizon jamana an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la Nouvelle Horizon kelen y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ sanubɔ cakɛda dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye Resolute Mining ale maa dɔw bɛ yen olu kun minɛna jamana sariya tigilamaw fɛ n'i y'a lajɛ ni société ba min n'a bɛ sanu bɔ Mali kɔnɔna la yan k'a bɛ n'a fɔ nafoloba bi u bɛna min sara jamana ye a bɛ se CFA wari miliyari 100 ɲɔgɔnna de ma n'i y'a lajɛ nin kɔni tɛ waati nɔgɔma ye fiyewu ni société in bolo société minière Australie jamana ka cakɛda de don minnu bɛ Mali kɔnɔ yan Resolute Mining u bɛ sanubɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Siyama ale ye fanfɛlaw na jamana tilebi yanfan ka taa a worodugu yanfan n'i y'a lajɛ ko juma tɛmɛnen min bɛnna novembre kalo tile 8 san 2024 waati min na min ye jamana ɲɛmɔgɔw ye olu kun y'a ɲini k'a fɔ min ye nin cakɛda in ye ko nafolo dɔ b'u fɛ u kan k'o di jamana ma a na kɛ u kun bɛ fɛ ka ban o ko ma min bɛ tali kɛ u ka ɲɛmɔgɔ directeur général min bɛ Terence Olohan a na kɛ ale ka baarakɛla 2 bɛ yen olu kɔni minɛna ka taa n'u ye pôle économique et financier la Bamako yan nɔ olu minɛni de o de kɛra ko in yɛrɛ yuguba yɔrɔ ye n'i y'a lajɛ bi min bɛ tile 10 kɔfɛ cakɛda in ɲɛmɔgɔ a bɛ n'a fɔ u bɛ ka fɛɛrɛ kura wɛrɛw tigɛ walasa u ka baarakɛ ɲɔgɔn ninnu olu bɛ se ka bila cogo min na sabu jamana de tun ye laɲini k'u fɛ aw bɛ baara la jamana kɔnɔ a fɔra ko salen juru b'aw la walima aw ka jamana ni hakɛ min kan ka kan aw kan k'o di jamana ma nka aw ko ayi aw b'a bɛɛ bɔ aw b'a bɛɛ ta Mali jamana ɲɛmɔgɔw fana y'a ye k'a fɔ nin ko in tɛ ɲɛ u ka baarakɛla 2 bɛ yen o kɔni minɛna ka olu bila bɛrɛ la fɔlɔ yana ko ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a na kɛ cakɛda in n'o ye Resolute Mining ye u ka ɲɛmɔgɔw olu de bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen la bi walasa nafolo min ɲininaw fɛ u ka se k'a di direction générale a na kɛ ale bɔra ka bataki dɔ kɛ kununko ntɛnɛn yɛrɛ novembre kalo tile 18 min bɛ u ka président exécutif n'o ye Andei Worai ale kɔni kumana ayiwa ko u ka baarakɛla 2 min bɛ yen n'olu minɛna ko kumaɲɔgɔnyaw bɛ ni u ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ wa ko a bɛ sira ɲuman yɛrɛ kan ko bɛnkan bɛna sɔrɔ ko la communiqué wɛrɛ tilala ka tugu o la k'a fɔ ko bɛnkan dɔ fana bolonɔ bilala min y'a ɲini k'a fɔ ko don nataw la yɔrɔ Mali ye sariya kura sɛbɛn Mali sanuko la n'o ye code minier ye san 2023 min b'a jira k'a fɔ sanubɔla fɛn fɛn kɔni bɛ Mali la yan jamana ta i kan ka jagoya k'o de di dɔw yɛrɛ farala o hakɛ kan a na kɛ ni société in a kun bɛ fɛ ka bɔ Mali jamana ni san cɛ nka o ko de ma ɲɛ u ka baarakɛla 2 min bɛ yen n'olu minɛna kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na walasa olu bɛ se ka bila laɲini min fana dara o kan u fɛ o de ye k'a fɔ ko ni société minière min filɛ n'o ye Resolute Mining ye LTD miliyari 100 u kan k'o di Mali jamana ma yani a ko tɔ o ɲɛ bɛ sɔrɔ ko a kuma yɛrɛ bɛ sen na a bɛ sira ɲuman kan ka ban baara in a bɛna taa nin cogoya la walasa société in na to Mali kɔnɔ k'a ka baara kɛ lafiya ani karama kɔnɔna la kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya bɛ nin kunnafoni la. N'an bɔra ye fasirili sɛbɛn min n'an k'a ma ko l'indicateur du renouveau ale kumana l'indicateur y'a jira k'a fɔ Mali doyens u filɛ nin ka min bɛ dɔw ka fɛɛrɛ jugu ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la n'i y'a lajɛ dɔwɛrɛ tɛ limanaw Mali douane filɛ nin ka tɛgɛ kɛ taamakɛla dɔ la
indicateur kɔnɔna la bi a yirala k'a fɔ ko nafolo kasabi caman de bɛ yen min ni nin taamakɛla in bɛ fɛ k'i dogo ka bɔ ni a ye nka limanaw mɛnna n ka ko la ani n tora a la a bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ sefa wari miliyɔn 830 ɲɔgɔn na tɛgɛ kɛra o de la Bamako aéroport Bamako Senu aéroport la n'i y'a lajɛ yɔrɔ Mali kɔni ale bɛ wulikajɔba de la nin waati in na min ye banbanciya wale ye ni juguya wale ka se ka a kɛlɛ ka caman bɔ a la min ye nin waleya ninnu ye a bɛ don o fana da fɛ ko Fasiri ka ɲɛfɔli la Mali dɔnɲɛw ka jɔ ɲɛmisɛn mana a binna ni maa kofɔlen kan min n'ale tun bɛ fɛ ka pankuru ta ni nafolo kasabi camanba in n'i y'a lajɛ euro wari miliyɔn 1 ani 270 wa 270 a bɛ bɛn o de ma n'i y'o falen Mali wari la n'o ye CFA ye o bɛ bɛn miliyɔn 831 ɲɔgɔnna de ma ko wari in kun dadalen bɛ ɲɔgɔn kan min bɛ tali kɛ kɛsu dɔ de kɔnɔ a na kɛ sɛgɛsɛgɛli ninnu yɛrɛ sɔmi kɛr'u la a mɛnna sɛgɛsɛgɛli kɛra sɔmi ninnu de nɔfɛ jamanaw kana ye k'a fɔ maa min filɛ n'ale ye taamakɛla yɛrɛ ye a ye dɔ de bila a ɲɛ ma ko ka se ka a ka badge n'o ye taamakɛ badge dɔ ye sɛbɛn min n'o b'a jira k'a fɔ i bɛ se ka tɛmɛ a na kɛ o tigilama a bɔra o da k'a ma bɛn sabu tɛgɛ kɛr'o la o y'a ɲini k'a bɛ boli nka ayiwa min ye inspecteur général Amadu Konate n'a ka cɛdenw u kalenka ye bi limanaw maa o maa bɛ yen k'e bɛ fɛ ka dankari kɛ Mali jamana na a kɛra ayiwa balo jugu donni ye a kɛra min bɛ tali kɛ fura jugu donni ye jamana kɔnɔ a kɛra hali fɛn minnu bɛ yen n'o bɛ gɛlɛya se buna hadamadenw ka kɛnɛya ma o n'a ɲɔgɔnna caman dɔnɲɛw kalenkan de ye ko ka dansigi kɛ nin na nin wulikajɔba min kɔni kɛlen filɛ nin jamanaw k'a bɛnna waati min bɛ yen ayiwa jɛrɛ 12nan dɔ bɛ ka kɛ Bamako yan n'u k'a ma ko 12e forum des agents des douanes de l'UEMOA dɔnɲɛw bɛ jɛrɛ 12nan Bamako yan nɔ o yɛrɛ kuma bɛ ka kɛ baabu min kan o ye k'a fɔ dancɛ minnu bɛ yen jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u fɛgɛyalen bɛ bi kosɛbɛ don ka bɔ ka nɔgɔn ka se ka fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ o la o yɛrɛ o sigikafɔ de bɛ Bamako yan n'a fɔra ko nin waleya Mali dɔnɲɛw sera ka tɛgɛ kɛ ni maa kofɔlen in na fana ko fila don minnu bɛ da ɲɔgɔn kɔrɔ l'indicateur de y'a fɔ limanaw l'indicateur kelen y'a jira k'a fɔ yɔrɔ ni gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ sisan min ye ka courant di jamanadenw ma halisa limanaw gɛlɛya in fura sen tɛ ka sɔrɔ a la nka fura a bɛ maa bolo maa min n'o ye Mozadek Bali ye Mali kɛnyɛrɛye cakɛdaw ka soba n'o ye Conseil national du patronat du Mali CNPM o ɲɛmɔgɔ don nin waati in na ale kɔni ko fɛɛrɛ saba bɛ ale bolo fɛɛrɛ saba in a b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka se ka baara kɛ n'a ye walasa kuranko gɛlɛya min filɛ nin ye Mali kunna bi a bɛ se ka bɔ yen cogo min na gɛlɛya ye tiɲɛ ye nka a tɛ ban fiyewu o dɔ la o bɛ sɔn ka k'i yɛrɛ nɔ ye dɛ ko Mali kuranko gɛlɛya jamana wɛrɛw tɛmɛna nin sira in fɛ o dɔw ye gɛlɛya sɔrɔ min juguyara Mali ta ye kuranko gɛlɛya la ko nka Mali bɛ se ka fura sɔrɔ kuranko gɛlɛya la ale ka fɛɛrɛw la a ko EDMSA yɔrɔ ale de ye cakɛda min bɛ kuran di Mali ma a ko EDM ka min bɛ kuran feere maa min bɛ kuran feere c'est à dire cakɛda dɔ ka sigi cakɛda min n'o bɛ se ka kuran feere o ka bila a damana ko n'i y'a lajɛ jamana yɛrɛ fana k'a lajɛ ka se ka sariya minnu bɛ OHADA kɔnɔna la o sariya ninnu ka kɛ ni olu ye u ka conseil d'administration n'o ye EDMSA a baarakɛla minnu bɛ yen n'o y'a conseil d'administration ye olu fana ka sigi u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko n'a fɔra hali EDM ɲɛmɔgɔ o ka sugandi a kana kɛ minisiri de b'a sugandi minisiri b'a don a donda fɛ cogo min ka d'a ye a ka kɛ ni maa min bɛ ɲini ka bila EDM ɲɛmɔgɔya la ka kɛ i n'a fɔ ɲɔgɔndan fasugu dɔ n'i b'a ɲini maa min b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ olu ka tɔmɔ ka bɔ jama cɛ la o mana bɔ yen jamanaw ko juru min bɛ EDMSA la jamanaw n'i y'a lajɛ juru in kasabi de ka bon kosɛbɛ jamana k'a lajɛ juru in ka se ka bɔ EDM kan na ani kuran min bɛ feere yɔrɔ kuran a bɛ ta yɔrɔ min na yanni a ka se yɔrɔ la i b'a sɔrɔ kuran yɛrɛ fanga banna pewu o min filɛ senna nin ye o bɛ o sababu ye min ye kuran bɛ feere cogoya min na ani kuran bɛ ta cogo min na ko k'a lajɛ o fana ka kɛ cakɛda ye o ka bila a damana a ka bɔ ɲɔgɔn na k'a kɛ de a bɛɛ lajɛlen bɛ EDM kan EDM de bɛ kuran dilan ale de b'a feere
ko a bɛɛ lajɛlen ka girin EDMSA ma cakɛda dɔ ka dilan min bɛ se ka courant feere cakɛda dɔ ka dilan min bɛ se ka courant dilan o la a si tɛna kɛ kelen ye courant bɛ ta cogo min na a bɛ s'a seyɔrɔ la fanga bɛ k'a la nka k'a fɔ de ko in bɛɛ lajɛlen ka to EDMSA bolo Mossadegh bali ko ale ka ni fɛɛrɛ ninnu ale kɔni ye min ye o ye k'a fɔ EDM yɛrɛ de ka furan k'a jɛ passe a kɔnɔna ka dilan baarakɛla minnu bɛ yen u ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ ka bila i ka baara la min bɛ courant dilan olu ka bila u damana minnu bɛ courant feere olu ka bila u damana juru min bɛ cakɛda in na juru in ka se ka ɲɛnɛbɔ joona a ka sara walasa EDM ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ n'o tɛ Mali courant ko in n'a bɛɛ tora EDM bolo san caman bɛ kɛ nin gɛlɛya in na dɛ ko jɛrɛ dɔ kɛra ale ka dunanjigiso yɛrɛ la o kɛnɛ ka ye jamanaw fɛɛrɛ caman fɔra o la min bɛ don nin sira ninnu fana fɛ kunnafoni filɛ nin ye jamanaw Mamadu Jakite ale ye degelikɛba ye indicateur la ale de y'a fasiri kɛ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn min n'an ko a ma ko info matin limanaw info matin a kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye sanubɔlaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ bɛ yen ni u k'a ma ko fédération nationale des orpailleurs du Mali FENOM ko a y'a ka baaraw sonsoro fɔlɔ ko a ka baaraw sonsorola jamana minisiri min bɛ mara cɛman bɔli kunna ale de kɛra sababu ye ka nin fédération in ka baaraw sonsoro nka ndama baarakɛlaw n'o ye orpailleurs ye kɛɲɛbakaw fɛ yen olu a bɛ n'a fɔ u ma jɛn ni nin hakilila in ye sabu olu ka nin jɛkuluba in min sigilen bɛ kɛɲɛbakaw fɛ yen u ka jate la u ka hakilila la ko ministère de l'administration territoriale a ye hakilila min ta ka fédération in ka baara in ka a sonsoro ko a ma taa u jimi sira fɛ sabu olu ka jate la nin tɛ ko ye bi ko min bɛ yen ni kuma yɛrɛ kan ka k'a kan nin tɛ hakilila ye bi minisiri yɛrɛ kan ka hakilila min ta ka ɲɛsin olu ma sabu bureau kura min sigira sisan bureau in bɛ baara la a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ sisan ko gɛlɛya min tun bɛ bureau kɔrɔ kɔnɔna la o tun ye u yɛrɛ dama cɛ gɛlɛya ye nka k'a kɛ yɛrɛ minisiri de ka wuli k'a kɛ paraw ni bɔrɔkɔnɔbila ye ka olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen sonsoro fédération in kɔni ko o de ma bɛn olu ma sabu olu ka baara ni gɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ u b'a dilan u ni ɲɔgɔn cɛ nka k'a fɔ de k'olu ka baara bɛɛ lajɛlen sonsoro nin cogoya la ko kabi novembre kalo tile 6 san 2024 min ye fédération nationale des orpailleurs du Mali k'u ka baaraw sonsorona ministère de l'administration territoriale fɛ ko ka sababu kɛ k'u bɛ u bɛ ka taa bi mɔgɔw kan walima ka mɔgɔw don da dɔ fɛ da min man d'u ye n'o ye raquette ye k'o dun ye sariya sɔsɔ ye o fana ye ɲɛfɔli kɛ dɛ u ko nin jalaki min taara ka ɲɛsin olu ma fédération locale min bɛ kɛɲɛbakaw fɛ yen olu de ma sɔn nin hakilila in ma fiyewu sabu olu ko k'olu t'u yɛrɛ ye nin jalakili in kɔnɔ olu ko u b'a yira k'a fɔ u ka fédération ba min bɛ yen bureau belebeleba min bɛ yen n'o ye bureau de la fédération nationale des orpailleurs du Mali ko maa min taara ka bila a ɲɛmɔgɔya la ko gɛlɛya min tun bɛ a kan gɛlɛya in u sera k'a dilan u ni ɲɔgɔn cɛ o ni sanubɔlaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya misɛnnin minnu tun bɛ yen u sera ka gɛlɛya ninnu fura sɔrɔ a la nka n'i y'a lajɛ k'u bɛ hakililajigi fana kɛ k'olu ye issue dɔ ta issue in k'a tugu u nɔfɛ yɔrɔ Mali kɔnɔ yan sanubɔla fasugu bɛɛ de bɛ yan mɔsiw bɛ yan siniwaw bɛ yan minnu bɛ Mali dugukolo yɔrɔ caman na ka se ka sanu bɔ olu ka o bureau min sigira sisan o de wulila ka se ka yaala ka mɔmɔni kɛ kɛɲɛba yɛrɛ mara bɛɛ lajɛlen la n'i y'a lajɛ ka se ka min ye sanubɔla minnu bɛ yen n'o ye mɔsiw ani siniwaw ye olu ka gɛlɛya min bɛ ka lase sigidalamaw ma kɛnɛya nasira la ani sigida yɛrɛ tiɲɛni na olu kɔni wulila ka t'u ɲɛda o de kan dɔw yɛrɛ bɛ yen n'o ye Keyita tɔgɔ dɔ ye ale ye nin kuma in fɔ ka jaabi kɛ a diminenba kosɛbɛ k'u ka fédération in ka baara sonsoroli a ma bɛn u ma o kɔfɛ k'u ye jɛrɛjɛkulu dɔ sigi n'o ye commission dɔ ye o commission in de bɛ ka gɛlɛya ninnu fara fara ɲɔgɔn kan sanubɔyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen ni siniwaw walima mɔsiw bɛ yen nɔ k'u sera ka komini yɛrɛmarakafo 11 ɲɔgɔn na Kɛɲɛba cercle kɔnɔna la u sera ka se yen nɔ ko issue min tugura u nɔfɛ u ka jaabiw la rapport min n'a y'o kɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen la n'i ma taa mɔsiw sɔrɔ yen i bɛ taa siniwaw sɔrɔ yen limana u kɛlen bɛ ka dugukolo tiɲɛ min ye fɛn min bɛ yen n'o ye siyanuri ye k'o don dugukolo la walima ka sigida bɛɛ lajɛlen tiɲɛ
ko olu kɔni sera ka jaabi min sɔrɔ u ka o munumunu zalo la o ye nin nka k'a ye k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko minisiri ye olu ka baaraw sonsoro ko o kɔni olu ma faamuya sɔrɔ o la u b'a ɲini minisiri fɛ k'a ka segin a kɔ n'i y'a lajɛ bi ko fédération locale min bɛ Keɲebakaw fɛ yen recensement min kɛra u sera ka chinois kɛlen bɛ ka yɔrɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ka sanu bɔ o la ko bɛ se sanubɔyɔrɔ 142 ma o ye Keɲeba mara ye ko min ye mɔsiw ye u sera ka Keɲeba mara kelen in na ye sanubɔyɔrɔ 1111 o ye Sitakili ale commune ye min ye sanubɔyɔrɔ 623 Faraba o fana commune kɔnɔna la mɔsiw fana kelen bɛ ka sanubɔyɔrɔ dagaw sigi yen nɔ ko n'i y'a lajɛ dugu fɛn fɛn bɛ yen n'u sera yen nɔ o kɔni ye a ye k'a fɔ chinois walima mɔsiw kelen bɛ ka cyanure n'o ye sanubɔ baarakɛminɛn dɔ ye ale kɔni bɛ tiɲɛni kɛ sigida la wa a bɛ bana yɛrɛ se maaw ma kosɛbɛ k'u ka baaraw kɔni sunsuruni olu bɛ ka sigidalamaw lakana ani ka dugukolo lakana nka ko minisiri olu ka baaraw sonsoro n'o ye fédération nationale des opéras du Mali ye ko a ma bɛn u ma kunnafoni de filɛ dɛ limanaw a ye nin bɔ info matin kɔnɔ aw bonya b'a la. Fɔra ye fasiridi sɛbɛn min n'an k'a ma ko le soir de Bamako limanaw min ye lakanabaliya nasira la soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ko min bɛ Banbanci cɛ marifatigi dɔw ko a na kɛ olu taara bin kɛnɛyaso dɔ kan a kɛra base Gourma de nin ye jamana kɔrɔyanfan dugu dɔ ye n'i y'a lajɛ u kɔni sera ka taa ni furaw caman de ye maaw bɛ furakɛ ni fura minnu ye ani fana ko butigiw dugu in butigiw caman de bɛ yen u taara bin u kan ka minɛnw caman cɛ ka taa n'a ye Laya Jara ka fasiri don soir de Bamako kɔnɔ ko Mali kɔnɔ bi min ye lakanabaliya ye ko kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana kɔrɔyanfan fɛ terrorisiw n'o ye jatigɛwale tigilamaw ye kuma bɛɛ olu de bɛ ka kɛ yɔrɔ dɔw olu de ka kumakanw bɛ lamɛn olu de bɛ hakilila min y'u diya u b'o kɛ yen nɔ k'a sɔrɔ ni Mali finitigiw n'u ye yɔrɔ min furan u taalen kɔ Banbanciw de bɛ na ka u ka walejugu lamaga yen nɔ min bɛ tali kɛ Gao mara la soir de Bamako y'a jira k'a fɔ nin waleya in kɛra groupes armés terroristes n'u k'a ma ko GAT a yirala k'a fɔ min ye Gao mara kɔnɔna la bi ka wulikajɔw laman bɛ yen kosɛbɛ ko min bɛ novembre kalo tile 16 tɛmɛnen ko fɔ min ye jɛkulu dɔ ye k'u taara bi nin dugu in n'o ye base Gourma ale kɛnɛyaso kan ko u ye u ka walejuguw kɔfɛ u kɔni taara ni fura caman de ye wa butigi minnu bɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na u donna butigiw kɔnɔ k'a minɛn bɛɛ cɛ ka taa n'a ye nin walejugu min filɛ nin ye jamanaw ko a ɲɔgɔnna wɛrɛ taara l'heure damadɔ kɔfɛ ka ɲɛsin dugu dɔ ma k'a ma ko Seyina ko kunnafoni minnu sɔrɔla bandi minnu filɛ nin ye ko dɔw fana nana kunu de kɔnɔna la kunu min bɛ boli ji kan jamanaw ka na marifaw b'u bolo ka maaw bagabaga n'i kumana marifa b'u bolo u n'a fɔ k'u n'a ci la jamanaw a yɛrɛ k'a fɔ ko maa ta mobili dɔ n'o ye bus ye u y'o fana lajɔ ka marifa ci o la cɛ marifatigiw o kɛra Gabero ale commune kɔnɔna la jamanaw ko o mobili chauffeur n'a apprenti olu joginna kosɛbɛ n'i y'a lajɛ nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Gao mara de la o b'a jira k'a fɔ halisa jamanaw ko lakanabaliya a ɲɔ ɲɛnen bɛ jamana in kɔnɔna la soir de Bamako an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ aw bonya b'a la. Jamanaw fasiri lakali kuncɛli an b'a kuncɛ ni min ye o ye le républicain jamanaw républicain ko min ye bana min bɛ yen n'a bɛ maaw sɛgɛn wa ale bana in jamanaw u k'a ma ko jabɛti jamanaw yɔrɔ jabɛti filɛ nin n'a y'i minɛ a b'i ka hadamadenya ban dɔɔni de u k'a ma ko maladie tueur silencieux jamanaw nin bana min filɛ nin n'o ye jabɛti bana ye a kɛlen bɛ ka kɔlɔlɔ min se kɛrɛnkɛrɛnnen la denmisɛnninw yɛrɛ ma bi o de cayalen bɛ républicain ko n'i y'a lajɛ bana in a musaka fana de ka ca jamanaw n'a ye denmisɛnnin min minɛ denmisɛnninw yɛrɛ somɔgɔw kuma dɔw la u sɛgɛnni fura sanni yɛrɛ la u bɛ jɛn hali u denw kɔ nin bana in sababu la républicain ka bi kuma la ko Mali la n'i y'a lajɛ jabɛti fura min bɛ yen ni a bɛ butelinin kɔnɔ n'u k'a ma ko insuline ale buteli kelen o kelen i b'a sɔrɔ a bɛ feere dɔrɔmɛ 900 de
nka ko waati yɛrɛ cogoya kama libanaw denmisɛnnin fitinin musomani nin kɔni somɔgɔw yɛrɛ de banna nka ala n'a ka masaya a bɛnna ni dɛmɛbaw ye olu sera k'a dɛmɛ walasa bana in bɛ se ka furakɛ cogo min na Musa Sanba Jalo de y'a fasiri kɛ an y'a bɔ républicain kɔnɔ a bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni gafew kɔnɔ kuma la ni ala sɔnna ni ala ye sini yira n'an na ye kɛnɛ kan gafe kuraw bɛ bɔ k'olu lakali aw ye an b'a fɔ k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ